Malima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Usumani Eric Jakite ka aw ladɔnnaya ko bi ye tɛnɛn juin kalo tile 13 ka taa bila karedon na juin kalo tile 19 Dolo jate la halisa an bɛ funteni kalo sabanan kɔnɔna na funteni kalo sabanan tile 24 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile laban yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na funteni kalo sabanan o bɛ ban Dolo jate la an bɛ Gémeaux mɔgɔw ka wagati la n'o ye buruju so sabanan mɔgɔw ka wagati an bɛ o kɔnɔna na dolo min bɛ mara la nin wagati in kɔnɔna na n'o ye Hɔku dolo o nɔrɔ de barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma den minnu mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ninnu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ kumakɛlabaw ye bɛna ye kuma bɛ diya ninnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ ani ko ɲɛɲini wa mɔgɔ sɛbɛw bɛ bɔ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na fana olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ juguya walew talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu fana talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o lagosi ninnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka banamini don aw ka fɛn ci siraw kan garisigɛ ko kan ani ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ ka ko kɔrɔ tɛmɛnen dɔw olu sababu de bɛ aw nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka banamini don aw ka dɔgɔkun na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati garisigɛw siraw olu jɛlen tɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasa minnu ni aw jigi dalen don a kan mɔgɔw yɔrɔ la ko gɛlɛya bɛ o siraw kan layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ o siraw kan sumaya fanga ka bon aw ka wulikajɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa yɛrɛkɛli fana o de fanga ka bon bolofɛn yɛrɛkɛw aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fariganw aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosiw olu de talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn lafaamuya cogoya min na gɛlɛya bɛ taa o sira kan ni aw bɛ se aw ka kan a ka ko kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye hakilina caman ta k'a fɔ a bɛ baara kɛ n'a ye ka mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw minɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye aw bɛna dɔgɔkun bɛ se ka sumaya ka se ka gɛlɛya aw bolo kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna la olu caman tɛ aw ni ye fo aw ka se ka s'aw ka kow kɛcogo la aw ka se ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ ka kow kɛcogo la aw kuma fɔcogo ani aw ka kow kɛcogo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ janfa ciw olu de kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 22 la ka n'a bila juillet kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu siraw sabatilen don bɛnw olu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wasaw olu sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kunkɔrɔta bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛnɛya sira olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion di ɲɔgɔn so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye n'i ye aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛ la nka fɛn kelen min bɛ fɔ aw ye aw ka se ka hakili to o la o ye yɛrɛ yira aw kana o fara aw bolo da la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kamasɔrɔ aw fɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka aw yɛrɛ ka yɛrɛ yira walima wasow olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka ko lagosi mɔgɔw bolo o b'a yira k'a fɔ ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la fo aw ka se k'aw muɲu
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun gɛlɛman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina filanfilanw ani sigasagana ko olu de bi aw kun kan kamasɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna sira kelen min ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo teliya la kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka taa sira o sira fɛ i bɛna ye hakilina wɛrɛw bɛna kɛ sababu ye ka se ka don aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka wulikajɔ banba aw ka laɲiniw nɔfɛ a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ olu de barikalen don fana ka tɛmɛ dɔgɔkun daminɛ kan aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ ni aw yɛrɛ ko aw bɛ aw ka wulikajɔw banba ka se ka aw ka laɲiniw sabati i b'a ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka aw jigi dalen don mɔgɔ minnu kan yɔrɔjanfɛ mɔgɔw fo ka taa se aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ani aw ka baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw bɛna jɔ aw jigiya kɔrɔ aw ka dɛmɛ gɛlɛyaw tali la ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ fanga tɛ se ka foyi kɛ aw yɛrɛ ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka mɔgɔ wɛrɛw hakilinaw ani mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ olu de bɛna kɛ sababu ye ka aw ɲɛji cɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya sira olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko fo aw ka se ka kɛ tiɲɛ fɔlɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'aw b'a fɛ aw ka dɔgɔkun taabolo ka diya aw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu mana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛna a fɔ ko bɛna sira jɛngɛnen taama walima ko jɛngɛnen minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko dabirilenw n'aw ma farati a la aw bɛ se ka degun sɔrɔ aw bɛ se ka maloya sɔrɔ a ka kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka sira jɛlenw de ta aw ka kɛ tiɲɛ fɔlɔw ye fana nin dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ se ka to sutura kɔnɔna na fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela n'o tɛ ni aw ye sira bɛ sira la n'a y'o ta nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi lase aw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya lase aw ma aw ka ku ni aw yɛrɛ ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na bɛn siraw olu sinsinnen don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyaw olu siraw barikalen don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na bɛn de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma jama la aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa jama bɛ fan o fan fɛ ni aw y'aw kun tilen o yɔrɔ ninnu fana fɛ a ka ca la wasa min ni aw b'a ɲini a bɛ se ka bɔ n'a ye yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔgɔ minnu bɛ tali kɛ ɲamakalaw kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani minnu bɛ baara kɛ jama la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se ka tare caman fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka baara kɛlenw olu tɛna aw lawasa aw ka baara kɛlenw ni aw y'a jigida o tɔnɔw kan aw bɛ se k'aw jigida o tɔnɔw kan fo dɔgɔkun wɛrɛ walima don wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw ka baara kelen caman bɛ sara aw ye wagati wɛrɛw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw bɛna sɛgɛn min kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw tɛna o garisigɛw sɔrɔ aw tɛna o wasaw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a ka kan a ka se ka hakili to aw yɛrɛ la fana aw ka kɛnɛya siraw taabolo la min bɛ se ka kɛ kunnafoni min bɛ se ka di o yɔrɔ in na mɔgɔ minnu bɛ yen n'u contrôle b'u bolo u bɛ se ka t'u ka contrôle kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na walima minnu famana ka se ka t'u yɛrɛ lajɛ a ka kan aw ka kɛnɛya siraw lajɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunnafoni siraw olu tiɲɛnen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ wasa minnu ni aw kun sigilen don k'a kɔnɔ
depuis wagati jan a b'a yira k'a fɔ kunnafoni olu dɔrɔn de bina aw bɛna mankutu dɔrɔn de mɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna na mankutu ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa ninnu lase aw ma kunnafoni siraw olu man ɲi ka ɲɛsin aw ma nka farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se k'u jigida u farigan fiɲɛ bɔli kan du kɔnɔnaw la aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu wasaw olu bɛ aw ye don nataw kɔnɔna na nka nin dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin dɔɔni ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye k'a se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun kɔnɔna na funteni an bɛ bɔ funteni kalo sabanan kɔnɔ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ samiya kalo fɔlɔ kɔnɔ nka ni samiya nana don fana a wagati n'a sela an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n lamɛnbagaw ani n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo kuma bɛɛ dolo kuma de don ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka buruju lajɛ i bɛ se k'an wele nimero min ni i b'a ye la i bɛ se k'an wele nimero in na walasa ka se ka e ka kibaruyaw fɔ e ye ka se ka i ka taafan f'i ye ka se ka i ka baaraw fɔ e ye o bɛ se ka ta ni i yɛrɛ bange wagati de misalila le 5 10 mois 1992 16h30 Bamako ni kunnafoni ninnu bange yɔrɔ a heure a n'a don a n'a san a n'a kalo ni olu sela ka sɔrɔ directement a bɛ se ka dɔn an kan ka taa fan min fɛ kamasɔrɔ ni sankolo ka cogoya lajɛla ka bɛn e bange wagati ma dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ɲuman na walima juguman na olu bɛ faamu ni olu dɔnna sisan nɔ ko ninnu bɛ sɔrɔ ka walaka e ka banaw olu bɛ f'i ye o de kɔnɔna na i ka kan ka nɛgɛ min don i bolo la o bɛ f'i ye i kan ka saraka minnu bɔ olu bɛ fɔ i ye i ka don duman i ka don goman hali i kan ka couleur nasɔngɔ min utiliser o bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye kamasɔrɔ o kunnafoni min bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na o bɛ bɛn e kelen pe de ka kunnafoni ma o kunnafoni ni mɔgɔ si ka kunnafoni tɛ kelen ye dekun b'i ka adamadenya yɔrɔ minnu na olu yɔrɔ fana olu bɛ tila ka f'i ye kamasɔrɔ sankolo seleke 12 an bɛna don a bɛɛ de kɔnɔ k'a daminɛ e ka hakilina kow la ka taa se garisɛgɛ kow ma baara kow ma bana sow ani ka jigiya siraw kan nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ e bɛ se k'i ta fan dɔ cogoya min na ani e kan ka baara nasugu minnu kɛ a ka ca la n'i ye o baara nasugu ninnu sira ta ala yɛrɛ b'i dɛmɛ o sira kan ni ne tun ye kunnafoni k'a lase aw ma an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi